bila a yirala k'a fɔ ko min ye polisiw kɔni dagayɔrɔ ye ko banbagati wale dɔ kɔni taara ka ɲɛsin olu ma nka ko olu kɔni sera k'u kunbɛn. Kita dugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ min tɔgɔ ye Namala ye olu kɔni ye banbagati 2 kɔni minɛ ko k'o sɛbɛkɔrɔ gosi ko fo k'olu faga. Gawo mara la a yirala k'a fɔ ko kulun dɔ kɔni minɛla ko marifakisɛ min ye finitigiw kɔni ka finiw ye ko o yer'o kɔnɔna la. Ba 2 bɛ yen ko sirabaga kasara dɔ kɔni kɛra ni maa 2 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni fatura. An balimaw aw bisimila ye an ka bi don kibaru kɛnɛ kan an bɛna da don ni kibaru ninnu kɔnɔna k'olu walawala ye. Kibaruya fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye Bila mara ye n'o o bɛ Segu kɔni fɛ a yirala k'a fɔ ko banbagati wale dɔ kɔni taara ka kɛ polisiw kɔni dagayɔrɔ kɔni na nka ko polisiw kɔni sera k'u kɔni kunbɛn. Ayiwa kibaruya minnu sera ma o kɔɲa la olu y'a yirana k'a fɔ ko juin kalo tile fɔlɔ ka taa dugu jɛ juin kalo tile 2 la ko nin ye banbagatiw ye ko olu kɔni wulila ka se min ye Bila komisariya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisiw ka yɔrɔ la ko ka taa banbagati wale ta ka ɲɛsin ni ma kofɔlen ninnu ma. Ayiwa o sen kɔni fɛ min ye Bila polisiw ye ko olu kɔni wulila ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ko ka nin banbagati wale in kɔni kunbɛn. Ayiwa ko olu kɔni ni banbagati ninnu kɔni mɛnna ɲɔgɔn na kɛlɛ la ko min ye marifatikan ye ko o kɔni ganna kosɛbɛ ni ma kofɔlen 2 ninnu ɲɔgɔn cɛ. Nka a yirala k'a fɔ ko min ye banbagati ninnu kɔni ye ko olu ka maa dɔw kɔni joginna nka u sera ka boli ni o maa joginnen ninnu kɔni ye ka taa. Wa finitigiw fan fɛ a yirala k'a fɔ ko maa kelen de kɔni bɛ yen nɔ ko o kɔni joginna ko nka joginni ma juguya kosɛbɛ. Nka min ye polisi dɔw yɛrɛ kɔni ka mobili ani moto ko olu kɔni tiɲɛna kosɛbɛ ani min ye nin finitigi ninnu kɔni dagayɔrɔ ye k'o fana tiɲɛna. Ayiwa ni wale in kɔni kɔfɛ min yɛrɛ ye Segu gouverneur ye ani Segu lamini finitigi ɲɛmɔgɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni wulila ka se Bila ka t'u ɲɛ da nin yɔrɔ kofɔlen kan ani ka lakɔlɔsili minnu kɛ nka aw ni an ka jɛ ka nin ja ninnu kɔni lamɛn. Repoussés vigoureusement qu'ils ont subi des blessés graves et ils ont finalement abandonné des armes de guerre, 2 PM, 1 PKM. Les traces de sang visibles au commissariat, dans la cour du commissariat, témoignent encore de la riposte vigoureuse que les éléments ont engagée. Le lieu de les remercier, de les féliciter de la part du directeur général de la police nationale, du ministre de la Sécurité et de la Protection civile, de faire tout pour rester sur les gardes, d'être vigilants, d'être beaucoup plus attentifs. Comme l'a dit, les conseils de sécurité soient respectés. La réactivité a été très rapide, ce qui a permis vraiment de limiter les dégâts. Et au final, on n'a même pas enregistré de blessés, encore moins de morts. Donc ce qui est à saluer, toutes choses pour lesquelles j'ai tenu à saluer et féliciter les hommes au nom des plus hautes autorités, en tout cas de la transition. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulu kan hali bi lakanabalaya kɔni hukumu kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko Kita mara la dugu dɔ bɛ yen nɔ ni ale dugu tɔgɔ ye Namala ye ko olu kɔni ye sigalama 2 kɔni minɛ ko ka olu kɔni bugɔ kosɛbɛ ko fo k'olu faga. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu y'a yirana k'a fɔ ko min ye alamisa don ye Namala sugu ko o kɔni ye o don ye n'o o bɛ Kita kɔni mara la a yirala k'a fɔ ko nin wagati kunkurun na bɛɛ lajɛlen b'a kalama kabini min ye décembre kalo tɛmɛnen san 2022 kɔnɔna la fo an bɛ don min na ko bi banbagati wale ale kɔni ɲɔgɔn ɲalen don kosɛbɛ Kita mara kɔni na. O de hukumu kɔnɔna la min ye Namalakaw ye olu yɛrɛ kɔni dusuma kasalen don ka sababu kɛ nin wale ye sabula jani nin don cɛ ko min ye donso dɔ ye ko o kɔni fagara Kita fan fɛ. Ayiwa o de hukumu na ko kamalen 2 kɔni tun bɛ yen nɔ ko siga kelen don olu la ka yira k'a fɔ ko olu kun ye banbagati. Ko nin kamalen 2 ninnu ko olu kɔni nana sanni de la bitigida dɔ la wa ko warimuguba kɔni kun b'u kun. Tuma min na olu nana sanni na u nana bɛn ni min ye Namala kɔni maire kɔrɔ ye ale kɔni kun sigilen bɛ nin yɔrɔ kofɔlenw na. Ayiwa ko ale kɔni ka sɛgɛsɛgɛliw hukumu kɔnɔna la wa a ye ɲininkali caman tɛngu ni ma kofɔlen ninnu na ko kuma jɔlen kɔni ma sɔrɔ u bolo. O de hukumu kɔnɔna la ale kɔni y'u cɛ ko ka taa n'u ye finitigiw la ale kɔni y'u cɛ ko ka taa n'u ye mairie kɔni kɔnɔna la. Ayiwa tuma min olu kɔni sera mairie kɔnɔna la k'u ye ci bila finitigiw ma jani finitigiw kɔni ka na jama kɔni firila ninnu kan sabula an y'a yirala k'a fɔ n ka kuma daminɛ ko nin don kofɔlen o kun ye Namala sugu ye ni jama kun ka ca kosɛbɛ. O jama min taara mairie la jama in kɔni kun dusu kasilen don ka sababu kɛ lakanabaliya ye tuma bɛɛ i n'a fɔ maaw kɔni bɛ lajɔ sira la k'u bolola nafolow minɛ u la olu kɔni dusu kasilen don o hukumu na. O de olu kɔni wulila ko fo ka nin kamalen 2 ninnu kɔni d'u ma u ye ɲininkali caman kɔni tɛngu nin kamalen 2 ninnu na nka ko kuma jɔlen kelen a ma sɔrɔ ninnu da kɔnɔ jama kɔni girila k'i kɛ nin kamalen ninnu kɔni kan ko ka olu kɔni ba dɛmɛ gɔnse ko fo k'u ni b'o la. Ayiwa nin kamalen ninnu kɔni sagalen ko minɛn dɔw kɔni bɔra u kun telefɔni dɔw sonyɛlen bɔra u kun ani sefa wari dɔw fana bɔra u kun. Hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ se ka kɛ k'a yira k'a fɔ n'a sɔrɔ ni u kelen de kɔni tun bɛ ka u ka nin baara kɛ walima u ni maa wɛrɛ de kɔni tun bɛ ka nin baara kɛ o sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen. An b'a ladɔnniya ka yira k'a fɔ ko kunun min tun ye juin kalo tile 4 ye a yira k'a fɔ ko Kita mara la ko marifakan kɔni gannen tun bɛ yen nɔ
kɛrɛnkɛrɛnna yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ni a bɛ f'o ma ko bawule k'o kɔnɔna la o yɔrɔ ye yɔrɔ min na ni banbagatuw bɛ to ka taama mobiliw lajɔ kosɛbɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na nka an kɔni t'a dɔn mun marifa mankan kɔni bɛ yen nɔ nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na an ka don kibaru nataw la an da don o la k'olu ɲɛfɔ aw ye ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ hali bi lakanabaliya hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko Gawo mara la ko kulun dɔ kɔni minɛra k'a sɔrɔ marifakisɛ ale ni tenitigiw ka fini kɔni tun b'ale kun ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la olu y'a yirala k'a fɔ ko juin kalo tile fɔlɔ kɔnɔna la dugu dɔ kɔni bɛ Gawo fan fɛ ni a bɛ komini min fɛ n'o komini tɔgɔ ye Gunbore ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la olu y'a yirala k'a fɔ ko juin kalo tile fɔlɔ Gawo kɔni mara la kɛrɛnkɛrɛnna komini min kɔni bɛ ni a bɛ fɔ o komini kɔni ma Gunzore wa ko dugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ o dugu in na ko kulun dɔ kɔni minɛra kulun min kɔnɔna kun falen don marifakisɛ ani tenitigiw kɔni ka fini kɔni na ko ni baara ninnu kɛra maa minnu kɔni fɛ o de ye k'a fɔ ko mouvement min bɛ nin yɔrɔ kofɔlen la ni a mouvement tɔgɔ ye mouvement armé Sonko Armée ko olu de kɔni kɛra sababu ye ka nin kulun in kɔni minɛ ayiwa ni mouvement yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔ ka kuma la a y'a yira k'a fɔ ko tuma min na kulun kɔni minɛra ko maa fila de kɔni tun bɛ kulun kɔnɔ maa kelen dɔ ale kɔni y'i pan k'i fili ji la ka boli ka taa ayiwa ko kulun in kɔni minɛra ni maa kelen ani a kɔnɔfɛnw ayiwa a yirala k'a fɔ ko nin kulun in minɛlen a n'a kɔnɔfɛn ani maa kelen min kɔni tun b'a kɔnɔ ko u bɛɛ lajɛlen dira Gawo gendarmerie maaw kɔni ma ayiwa an bɛ wagati min na ko bi olu kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la walasa nin ko in bɛ se ka jɛya cogoya min na k'a dɔn k'a yira k'a fɔ maa sugu minnu kɛra sababu ye ka nin minɛn ninnu kɔni bila kulun kɔni kɔnɔ o sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ni min bɔra la an n'u da kulo kan an ka don nataw kibaruyaw la ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Bafula bɛ sira la ko siraba ka kasara dɔ kɔni kɛra ni maa fila kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni fatura ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la olu y'a yirala k'a fɔ ko juin kalo tile fɔlɔ kɔnɔna la Kayi sira kɔni na kɛrɛnkɛrɛnna Selenke ni ale ni Bafula bɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko nin ye mobili dɔ kɔni ye mobili in binna a yɛrɛ kɔni ma o de hukumu kɔnɔna la maa fila kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni fatura maa kelen yɛrɛ kɔni tun bɛ yen k'o ye centre de formation agropastoral kɔni directeur ye ale fatura a yirala k'a fɔ ko chauffeur kɔni ko mobili kɔni tilala ale la ko na mobili in kɔni bin dingɛ kɔni kɔnɔna la o de hukumu na nin kasara in kɔni kɛra ko nka ko sɛgɛsɛgɛli wɛrɛw kɔni bɛ sen na k'a yira k'a fɔ kun jumɛn kɛra nin sirabakan kasara in ye an bɛ dugawu kɛ banbagatɔ ninnu ye ala ka badabada dali kɔni nɔgɔya u ye ayiwa an balimaw ni ne kɔni tun ye an ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru wɛrɛ kɛnɛ